Ah, cɛtigi tɛ tiɲɛ. O don kelen. Naam. Usumani y'a denw sigi. Ɔhɔ. A fɔ n denw. Ɔhɔ. Ni Usumani sugura bi. Naam. Ni kira ye ɲɔgɔn ye sugu la. Sallallahu ta'ala wa sallam. Lasilima. Kira ko. Ɔhɔ. Ko juguw bɛna n faga bi. Tiɲɛ. Ko a ka Ala deli o kana sen na. Ayi. Ko walima ko an ka taa su tigɛ ɲɔgɔn fɛ bi Adinɛ kɔnɔ de. Ko ne bɛ jumɛn fɛ? Hayiwa. Ne ko n k'an ka taa su tigɛ Adinɛ kɔnɔ. Allah. Hayiwa. Bismillah. Allahu akbar. Ko n denw ne Usumani faga bi. Tiɲɛ. Ni fagara a kana kɛlɛ kɛ dɛ. Abada. A ye kangari da denw. O ka kan. A wari den bɔra dɔrɔn a ma tɛmɛ miniti 40 kan. Ɔ. O yɔrɔ bɛɛ selila nafigiw nana. Tiɲɛ. O y'a ye sisan. Ɔ. N'an ye nin faga sisan dɔrɔn ni Abubakar den tɔgɔ ma fɔ. Naam. Ale tɔgɔ bɛ fɔ. Wallahi. U sinna ka na don Usumani ka so. Ye. O kunkolo melekelen. Ɔ. Ka Usumani sogo tigɛ tigɛ. Tiɲɛ. K'a bolo tigɛ k'a sɔnni tigɛ tigɛ. Ɔ. K'a bolokɔni tigɛ tigɛ. Naam. K'a bolo tigɛ tigɛ. Ɔ. K'a nun tigɛ k'a daw fara fara. Ye. Ka sɛmɛninw tigɛ tigɛ k'a joli bɔ kɔrɔlɛ. Ho. Tile 40. Ɔ. A sogo ma se ka taa bɔgɔ fɛ. Allahu akbar. Ho. Mais o n'a Usumani kama mun kɛ? Ɔ. Seydina Ali jigi tigɛlen bɛ so. Naam. Seydina Ali sinna ka Asanu wele ani Hussein. Ɔ. A denw. Naam. A ye murumuru ta. Ɔhɔ. A ka taa a fa Usumani dɛmɛ. Tiɲɛ. Jugu taara nɔfɛ dɛ. Wallahi. Ali b'a dɔn papiye min b'ale bolo. Ɔ. N'ale gɛrɛla Usumani na. Tiɲɛ. A bɛ ka gosi sɔrɔ. Allahu akbar. Hali ni lafali don. Ɔhɔ. La ale yɔrɔ janya. Mais a ye den ninnu minɛ a ye taa a fa Usumani dɛmɛ. Ɔ. Sangare. Asanu Hussein nana mago yɔrɔ bɛɛ. Naam. Usumani ko k'a kɛra de. Ɔhɔ. Den ninnu ko baba anw nana i dɛmɛ. Tiɲɛ. Ka bɔ jugu ninnu bolo. Wallahi. Usumani ko olu ma. Naam. Ko a ye segin. Tiɲɛ. N'an nana Ala kama. Ɔ. A ye segin Ala kama. Ee. Bi. Ɔ. Ne Usumani ka koɲɛ bɛɛ tun bɛ Ala bolo. Tiɲɛ. Siga t'a la. Denmisɛnnin min ye muru sɔrɔ de taama. Naam. Seli. Ɔhɔ. Silamɛ wɛrɛ nana kun. Naam. Usumani kama k'u bɛna Usumani dɛmɛ. Ɔ. Usumani ko silamɛw ma. Naam. Ko a ye segin Ala kama. Tiɲɛ. N'a y'a sɔrɔ an nana Ala kama a ye segin Ala kama. Ko bi ne Usumani t'a dɔn ne nin ye jɔn ye. Ayi o dɔn man di. N t'a dɔn jugu jɔn ye. Kojugu kɛ. A bɛɛ ɲaamina a dɔnniba. O kɛra min kɛ. Ɔhɔ. Sawa ninnu seginna. Tiɲɛ. Usumani fagara tan de. Wallahi. Tile 40 a sogo ma se ka fara ɲɔgɔn kan cɛ si fɛ. Ali Wa ka- cɛ o cɛ Usumani sogo ta. Ɔ. Bɛɛ bilalen la muru da walima bere kɔnɔ kabakuru. Siga t'a la. Ala ka yamaru. Usumani ye san 13 min kɛ. A bara ti an ka taa. N'i y'o fara tɔ ninnu daw kan k'o kalo fara ɲɔgɔn kan. Ɔhɔ. O bɛ bɛn san 20 ani san 6 ma. Oo kira ka kuma jɔra. San 26 a tɔ tɛ 4 ye. Ɔhɔ. Seydina nana. Oo Zulubukari. Usumani fagara dɔrɔn o ko wa ko Seydina Usumani faga. Ɔ. Ee ale tɛ. O cɛ t'o ye. A O dɔgɔ. yɔrɔ bɛɛ nafili ninnu taara Ayisa fɛ yen. Tiɲɛ. Ko an bɛ Ayisa Ɔhɔ. ko Seydina Usumani faga wa. Ee Wa ko ale yɛrɛ tɛ fɛ koyi. abada. Kuma n'a ye dɛ. Ayiwa. N'a ma fɛɛrɛ tigɛ ale ko in na a bɛ ka tɛmɛ n'a cɛ bi dɛ. Naam. Seydina Ali. Ee Ko hali a tɛ seli bilen yɛrɛ. Allahu akbar. Wali tɛ. N'a ka fɔ ten ko Ayisa. N'an yɛrɛ bɛ hakili jigin dɔɔnin o. Ɔhɔ. Nkalon dalen e la k'e ye jɛnɛya kɛ kira tile la o. Ɔ. Kira Mamadu ye tile 30 kɛ a tɛ si e fɛ a tɛ kuma e fɛ. Naam. Ko fo k'a ɲɛɲini. Allahu akbar. A ɲɛ ma sɔrɔ min kɛ. Ɔ. Kira ye Seydina Ali wele ko Seydina Ali Ayisa ka jɛnɛya ko. Ɔ. Ko e ka hakili ye jumɛn ye. Tiɲɛ. Ayisa o kɛra e yɛrɛ ɲɛna ye. Ɔ. Seydina Ali k'o don ko k'e furu sa. Allahu N'a akbar. t'e fɛ de e kuma n'a ye. Oo kuma kɔrɔ fɔ don. Ayiwa. Sitan don. Ayisa ye denmisɛnnin de ye. O don. Kira fatura k'a to san 18 na. Ee a ma kɔrɔ. Ɲuman ninnu ma ɲɛ kulo kɔrɔ. Aa a ma ɲɛ. Dɔgɔtɔrɔ. O kɛra min kɛ. Ɔhɔ. O nana o yɔrɔ bɛɛ nafili ninnu nana ka na. Naam. O ka ca quoi o bɛ tila tila mais o bɛ ɲɔgɔn kalama. Kojugu. O ko Seydina Ali ma. Ɔ. Ko mɔgɔ bɛ ale la quoi. Ee Ko Seydina Ali ko juguman tɛ. Naam. Anw mago bɛ sisan mɔgɔ minnu ye Usumani faga. Ɔ. An bɛ fɛ k'u juger k'u ɲini ka na i ka na o kiiri silamɛya kiiri la. tiɲɛ. Mais olu yɛrɛ ka mɔgɔw de don. Ɔ. Seydina Ali k'u ma. Ɔ. A ye sabali. Walayi. Ko se tɛ anw silamɛw ɲɛ. Ɔhɔ. Se t'an ɲɛ. Walayi. N'an b'an Usumani fagabaw ɲini Naam. k'u ka sariya b'u la. Ɔ. Se t'an ɲɛ dɛ. Ayi. Se t'an ye. Ngare. U m'o kuma bila. Abada. O taara se Mayiga ma. Ɔ. Ko fɔ Usumani fagabaw de ka ɲini k'u faga. Ee olu yɛrɛ don. Naam. O kɛra min kɛ. Ɔhɔ. Nafili minnu bɛ Ayisa nɔfɛ Tiɲɛ. n'u tɛ Ayisa fɛ Ɔhɔ. u b'a nɔfɛ Naam.
ولو كتابو سبب هو سيدنا علي عثمان هو نافري من سيدنا علي نفع نعم نوتي أتوالي أمباي شرفة نافري ودنو ولو كو أمباي شهر الإسلامية تشكرا ساليكو نافري من عثمان نفع نولو تي عثمان يرفع ولو كو سيدنا علي عائشة دي جرا أماني دوبلي ما فكرة دكتور أيدي باني دو ولا ورب سيدنا علي كتاب بكرم كوجو الله ولا وكو سيدنا الله كم نعم سيدنا الله مغولا سيدنا الله مغوما نعم فانا ويا نانيا الدفاع لأننا نيجي كوفا أنا نيجي مغني مني هو أنا نيوي أنا سيدنا زوم كادرون الناس اللي درنيوجي سماري ولو بيجا ولي كوبارك مسلمو ويا بيجا نيجي كسيدنا يوفا أنا نيجي ولسلامو ويا konya mini Allah sai na yau yini ana se wolo mini ubor amola ana nya funya no mo ole amla no ka fa mo onyi ka se ka fo mini ubi ka yini ka ali ufa ali bu yera defa defa na mo ma mi fo to mi fa ali bi kala dabla no shusi Allah akbar slamet kafir shusi abada mi kala kono mi na sa se ne mu bla no ko jugo ke ali ma mo shi fa na ka mo abada fo ba ka mo na ma ma fa bi je sikatala ayaka mo bla ka mo wera ta asru bukari سيدنا لك كليكران كليان مني الله دكتور اللي باني دو عليه السلام لك نعم أبورا تسمع دلاتك تسمع أبورا مكة أبو أتوالي مدينة أيوة جداكم أبورا نتف كلفة مو إسلامي بس كده الله أكبر أنا أكوفا مني ويجيلي بلاك أبو فوي يبكنا كان سيدنا لك الله أكبر هو نعم في كده نعم في القرآن نعم شو دي ذربنا عبد الرحمن الله أكبر نعم هو لا يستريك ورفي بكشي نعم كبيري بزيدا بنيجي لا يتيتو من تتان كوكتيتو نعم سابو يا يوغا كل يوم كينا بدران الله أكبر لا يدو وفلا جا الصفا منا أبو بلادنا نيف الصفا أتراتي نازل بيجوشي دم غدو ده هاي سلا ونانا جرا نعم أنا أقول السلام عليكم وناس في بدر تكون ونانا فهمي نافي كرولين وكرانين نتاما نعم او ددامك ونافي كرانين سيرانا نافي كرانيا ما دوكو نافي لونوي اي اهو وينام هي شريفي كمالا مي نام عارف بيتي كمالا مي نام اسد الله الكريم كمن مونا مي نام كاسوبالا ايوه نافي كرولين وكوتشي سبرسا انا لو كنيونا سا اي من يربي سكافا ام ببارك الله ايوه نبقى نجيب دول ما فا نرسل كوفي أن ياسر ما فا نبقى بقول بمثل كوفي نبغى ساكين نعم يرسومني مني ويرمي كوفي نعم نبقى بقول بجالة الله على السنة فلا ما فا أيوة إنكم فوقني نعم شيء نكون فاضي أي شيء برا ولا سوار تيمون مثل كوفي خير نعم كتام بقول سوار أبو يقول شيء لو كني نعمل نافي قدوم ما دانيونا كني سوبول نعم يوروبي أكو أما أكو أتوديسا نعم أكو باي كو نيجو بنيا ده سيد مالكو تيا سكافي لا ده نعم بونا كجيشي لا أكبر داني مبدا يورو تيجو مرودي كلا نعم نا إنجليزي دو كان تو خبص أكوتشي ورو كان تاني مرو أبوجي بلو كل ده سمعني الله أكبر نافذ بوليا بين فود نعي أيين لا بسيطة سيدنا علي ناقة مغول بنا مصري الله أكبر هو نجواني دو ورمي كفاولا كوني دو نانا تماشي دو كولا سرالا كاشي فاسمو دو كي نعم سابو كوكو باقي سيدنا لكو كابو كاشو كاشي دي أفضل كالبري أهو كفاتو نفو بدر سجاجة سيدنا نعمل نعم إنجليزي تقول بسم الله مثل سيد مولك ساو بساق نولا هو فقط كوني باجو الله أكبر هو مسيكون كلا سيدنا الفقالي الله أكبر وكلامك نعم أصلا نبلا علي يرولا ni بلا تقول بلا تقول ولا لكم نعم مويا ابن أبو سفيان وكلا
silamɛya ɲɛmɔgɔ ye ayiwa a ma kɛ kalifa ye dɛ ayi a kɛra silamɛya sɛfu ye tiɲɛ masakɛ dɔgɔtɔrɔ i b'a ɲɛdɔn a ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan a ko ne de ye silamɛya masakɛ fɔlɔ ye tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ lagwaro ko kira ye san 30 min fɔ k'o banna bi naam silamɛya ɲɛkunya ɲuman ko san 30 naam Seydina Ali ta y'a dafa 30 la a dafara banna k'a tɔ bɛ to se bɛ ɲɛ fanga bɛ n'a jama bɛ bolo n ka kɔrɔtɛ ka ɲuman sangare ne de ye ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye a kɛra ten mais a ko an kana kuma jugu fɔ sahabaw ye ayi ko sahaba ninnu bɛɛ ye ala ka maaɲumanw ye naam k'an kana kuma jugu fɔ u ma tiɲɛ ko an y'a dɔn ko sahaba dɔw ka juguman k'o ye dɔw ka ɲuman ye tiɲɛ siga t'a la ko sahaba ninnu bɛɛ ye kelen ye bonya na naam maa bɛɛ ye maaɲumanya la ala yafara u bɛɛ ma tiɲɛ a ye nin f'u ye dɔgɔtɔrɔ u y'a ye asanu bɛ kote min na yen n'o ye ali den ye u bɛ ka na baara kɛ komi a fa ta tiɲɛ dusu b'o la nafili dɔw minnu ye ali faga o nafili kelen ninnu ye ku fɔrɔme ko ka fɛɛrɛ kɛ an ka asanu faga dɛ sangare ayiwa u tɛ sera asanu fagali la min kɛ nafili dɔw bɔra dugu wɛrɛ la ka na ka ni bila dɔw ko ka asanu muso wele musow bɛ yan u caman b'a bi yan i da sera bana musow bɛ yan ayiwa ko ka asanu muso wele min tɔgɔ ye jan dati binti asi sangare fɔsɔni sukoji a bara ci Allahu akbar ko mana senna dɛ ko fɛɛrɛ kɛ ne ka nin di cɛ kɔnɔ dɛ n'a sara an bɛ nin d'i ma masakɛ denkɛ bɛ an bɛ kɛ tan ka kuma fɔ Allahu akbar muso ye fura minɛ ayiwa a y'a kɛ dumuni na asanu ye dumuni kelen kɛ dɔrɔn a y'a to a kɔnɔ ma a ko ne muso i ye mun kɛ dumuni na ayiwa Allahu akbar muso ko foyi a ko cɛ fɛ fɛn b'a la o muso ko k'o ni janfa de wele nɛgɛ de o m'i nɛgɛ o y'a kɛ ayiwa a da b'i yɛrɛ la yen asanu ko ne t'i janfa ayi walayi i ye furu janfa i y'i cɛ janfa i ye i burankɛ janfa alimami ali i ye ni mɔkɛ mamadu janfa i ye ala janfa sangare ti malo dɛ Allahu akbar asanu ye sigira dɔ yɔrɔ bɛɛ a b'a bolo da la a daba dugu la saya nɔfɛ tiɲɛ a kɔnɔ funu na k'a bɛɛ ɲɛna mɔgɔ ma Allahu akbar asanu fagara min kɛ u ye wuli kɛ u sen nɔfɛ o yɔrɔ bɛɛ k'u bɛ faga o kɛra min kɛ mɔgɔyata min ye silamɛya sɛfu ye o de ye Seydina Useni wele ko Useni e ni i muso n'i denw ani balimakɛ asanu denw n'a muso ne bɛ fɛ ka taa n'a ye an ka dugu la anw ka dugu tɔgɔ ye Damasi tubabuw ko Dimasi an bɛ taa n'a ye Damasi ni a sera ka fanga sɔrɔ an na n'o tɛ minnu y'a bi faga u bɛna fɔ a kunna ayiwa o cɛ in taara ni sirifi bɛɛ ye Damasi u bɔra Maka ka na se Madinɛ k'u bɛ taa sirifike dɔ bɛ yen ale k'ale tɛ taa yɔrɔ si k'ale tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si k'ale tɛ bɔ yan o ma sɔn ka taa dɛ abada u taara k'o to yen u taalen mɔgɔyata taara den ninnu minɛ ka ɲɛ k'u bonya k'u kalama ka fɛn bɛɛ k'u ye mɔgɔyata fatutɔ o denkɛ dɔ bɛ ko Yazidu ibnu Muawiyata fakɛ ye den wele ko ne mina taa lahara fɛn min ka gɛlɛn ma diɲɛ na o de ye Useni ye ayiwa a tulo b'a la ne i jɛ don Useni na kana dumuni kɛ fiyewu fo Useni ka dumuni kɛ kana ji min fiyewu f'a k'i min n'i ye wari min sɔrɔ a tila Useni na i ka sɔrɔ ka mɔgɔ tɔw sɔn n den n'i bɛ min kɛ Useni ɲininka n den kɔrɔkɛ jiginna Useni ninnu ka so kɔnɔ n den silamɛya y'u ta ye u mɔkɛ ta dɔn fa ye Ali ye a ba ye Fatuma ye n den n'i ni Useni diminna ɲɔgɔn kɔrɔ ne den t'i ye bilen ala kana ɲinɛ ɲɔgɔn ka lahara cɛkɔrɔba ye nin fɔ a fatura cɛkɔrɔba fatura dɔrɔn masakɛjugu nana don den na koori cɛ ka den koori ɲɛna Useni nana kɛ kɔngɔ bɛ Useni na dumuni ti d'anw ma ka dumuni tigɛ Useni na ka ji tigɛ a la ka yeelen tigɛ a la baara tiɲɛna Useni dɛsɛra cɛ yɛrɛ ye garidiw ta k'u bila a kɛrɛfɛ k'a fɔ garidiw bɛɛ ni Useni nana k'a mago bɛ na a y'a fɔ n tɛ yen Useni tora ten ɲɛsi ma sɔrɔ ka gɛrɛ cɛ la bilen dumuni ti ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen o kɛra min kɛ Useni y'a balimamuso wele n'o ye Sukenatu ye a ko Sukena n bɛna bataki sɛbɛn k'a ci masakɛ ma n'o ye Yazidu bɛ mɔgɔyata denkɛnin ye an bɛ sira ɲini an bɛ taama la wala Madina
Useni Bataki ta ka sɛbɛn ko Yazidu i faut k'i barika da k'i waleɲuman dɔn an ye to min ɲini i ka so yan ani ji minnu min yan ani fa y'an bonya minnu kɛ an b'i fo foli kɔfɛ n bɛ fɛ ka sira ɲini ka taa ma tiɲɛ wala Madina n fa ka du don i mɔkɛ ka du don n'i jɛna ne ta ni ye min ta n'i ma jɛna i bɛ to yan Sangare lettre selen Yazidu ma c'est à dire ka lettre ci Ala ko ka lettre ci u bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ mais a tɛ se k'a ye fiyewu f'a ye lettre sɛbɛn kun ca Allahu Akbar jaba bɛ yen n ko lettre yelen masakɛ fɛ a ye lettre kala k'a ban min kɛ a ko yɔrɔ dɔ ko a na dugu ye dɛ papier kɔrɔ ma t'a fɛ ayi papier kɔrɔlen a y'o kɔ yɛlɛma i b'o kɔrɔ dɔn ayi n t'o dɔn k'i nege tɛ ne la bilen fiyewu ni papier tɛ ne bolo a k'i jaabi a ye papier kɔrɔlen n kɔ yɛlɛma ko Useni e ka Makan ni Madina ta ni mago b'o la wa ayi n'a ka di ye taa Makan kɛ e fa ka du bɛ i b'o fɔ ne ye ne mago bɛ fa ka du la wa e mago ye jɔn ye e mago b'olu la wa ayi don min ka di ye taa Makan n'i taara k'an bɛ Makankaw fo k'an bɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo kabini ne wolola i ka ko ma diya ne ye koyi ne t'i fɛ n bɛna k'i fɛ wa i k'a dɔn Useni ne bɛ se ka fɛn min k'i jɛ ne b'o dɔn ani n fɛrɛla min fa wa dɔn ne ko hali ni diɲɛ dugukolo bɛɛ sanu ko ne ta don e ni i bɔnnaw ti fɛn sɔrɔ a la Allahu Akbar ho Useni ye Bataki sɔrɔ min kɛ a y'a balimamuso wele suki in na ko Bataki gabi filɛ nin Sukinɛtu ko an ka yan bila Ala ka hɛrɛ ka bon Yazidu ta ye kojugu kɛ ha belebele o ko Yazidu tɛ foyi ye an ka taa Sangare wallahi Yazidu fa nana n'o ye ɲaamɛ ni sow la u b'a balama minnu bɛɛ seginna sen la u bɛɛ jamana wɛrɛ tiɲɛ sen la sirifin bɛɛ seginna sen la Sangare wallahi sen la u kɔngɔtɔ gɛlɛyabaatɔ kɔngɔ min b'u faga ayiwa denmisɛnninw b'u bolo Useni kɛlɛ de ye dutigi a balimamusow bɛ yen n'o bɛ se na ni den tɔw ye ani Asanu yɛrɛ muso n'a denw olu bɛɛ b'ale kelen bolo Sangare jama ka ca a bolo hali sini u b'a degun na u bɛ sira la ka na u nana se Madinɛ balimakɛ min b'ale tɛ taa dɛ u y'o sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ u bɛ u ka du kɔnɔ yen o y'u bisimila dugu tilalen ayiwa Useni nana o wele ka taa kɛrɛfɛ u taalen Damasi fɛn minnu tɛmɛna u ni Mɔawiyata cɛ k'u lakale tiɲɛ denkɛ nana waleya min kɛ k'u lakale ka latiri ko kuma min tɛmɛna min kɛ k'o fɔ denkɛ ko n'o ye Useni dɔgɔkɛ ye ko i sɛmɔ Yazidu senna ko hali silamɛya in ko hali Mɔawiyata tɛ se ka silamɛya ko kuma fɔ olu ɲɛna ayi ko jamu Yazidu abada Sangare nka Mɔawiyata ye mɔgɔ ye ale yɛrɛ de ye bolo ye kuranɛ sɛbɛn k'a ban pewu tiɲɛ Mɔawiyata a dɔnniba a bolo ye kuranɛ sɛbɛn k'a ban pewu mais o den de filɛ ka sirifuw de ta tiɲɛ ko faga Allahu Akbar ho denjugu don nin kɛra min kɛ o cɛ y'o bisimila ko Useni yanni ta ye koyi y'an ka dugu ye ni yanni ja taama kan a ka b'a yɛrɛ kɛ Makan ye kojugu kɛ Useni fana taara Makan Makan silamɛya ɲɛmɔgɔ min bɛ yen o ye Useni bisimila o ko Useni ni silamɛya dulokiba bɔ n y'a d'i ma k'i ɲɛmɔgɔ ye Useni ko ne tɛ ɲɛmɔgɔ nɔfɛ n mago bɛ n ka Ala la n ka dɛmɛ ka se ka balo Sangare Useni ma sɔn fiyewu ɲɛmɔgɔya la abada a b'a ɲɛ mais bonya siya bɛɛ bɛ Useni ka Makan mun kɛra Yazidu min kɛra ɲɛmɔgɔ ye a ye ɲɛmɔgɔ min sigi Basra a tɔgɔ ye Abdulayi ibn Ziyada kafiri belebeleba jamana bɛɛ a ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn ten wallahi a y'o kɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ ye Basra ayiwa Yazidu n'o ta kɛra min ye Sangare ni muso min cɛ ɲɛna a cɛ ni muso in cɛ ka ɲi i furulen don ko i minɛ i cɛ la o y'i minɛ ko Ala ko ten Sangare silamɛya sariya a ba hawa den a ta kelen kelen n'u ye npogotiginin min ye n'o cɛ ka ɲi u b'o minɛ a fa n'a ba la furusiri t'a la Ala ko ten Sangare Ala m'a fɔ ten n'u ye kamalen min ye k'o cɛ ka ɲi muso bɛ girin nɔfɛ u b'o fa kelen dira ka bɛn i tɔgɔ tɛ foyi foyi la Allahu Akbar c'est-à-dire selilaw ɲɛmɔgɔ min tɔgɔ ye ko silamɛya ye ka dan sago ka cɛnni kɛ ayiwa bon a ye min sigi Basra a y'o sigi de ko o ɲɛgɛbɔ o kɔnɔ ka jugu k'o t'i hinɛ k'a y'o bila yen pour que o ka se ka cɛnni sago kɛ o kɛra min kɛ Irakikaw farala ɲɔgɔn kan Irakiw ko silamɛya bɛ ka cɛn ninnu bɛɛ bi ko an ka Bataki ci Useni ma kira Muhamadu mɔden don an ka Bataki ci Useni ma Seydina Ali den don k'a kana silamɛya dɛmɛ an fɛ yan Iraki n'o tɛ ko tigi tun n'a kun kan o kɛ bɛ k'an tɔɲɔ ko don ayiwa jaba don Bataki tɛmɛna olu fɛ Irakikaw fɛ ka taa di Useni ma ko Useni na Iraki i kana silamɛya dɛmɛ Useni ye Bataki kala k'a ban k'a da dugu ma a ma jaabi
akwai tsaje shi abada tita sangale ina ki kaw ani ku fa kaw ga letri mi ga seni yoro letri dokhile na islami atme la kun tita ai abada letri wakili abada ma bu la khata aiwa atakelengele letri bakani dingile na chide mi na nowe abo letri ko ko seni wani mo na on de islami atme ni na nazira la haraj jo kenaka ama fo imo ke muhammadu yi kiyanye galo bulu mo sona mo galo bulu kiyanye aba ale dinu mo ni abe se be kile Allah akbaro mami ya bataki ko we usini sa ulisira ngubo usini sorlaka agele afo uye na upataki jabila ko aita na ala sona mita ofe che nga yeninga da mina mogochi mina muslimu we ibn akil obita mogo seli obita ki almami yeninga seli sangare aga toroma meno to ko numanu e sahaba boy ko majma do bisri fu fe mina oblo be shishi obita kiritiya lai sangare makai oro be duli muslim tano be bawade atakelengele muslim tale aiwa uru jambai lima bigilame we muslim fare fatu wadu bela ke yelene soja sabe ka fika di ka kasha ka kokari ka soka kuno ka bakala ka soka ledin da muslim kunoka o ti masake ba ma ko ya toni ka sabe oka abule president de ka ki sabe ko ya masake ba salamu alaikum sori kofe Hussein ye a farma ka da na muslim ko ka almami an yo fa yo kuno Hussein ye sallallahu alaihi wasallam go kan ya hali ga sabu gafa sangare kulo bɛ ko dalen turu ko musi o bila ka fa ka da filɛ alhamdulillah an bɛ dugawu fana k'an ye a ma jɛra o tɛ ko da la ko se k'o fa cogo bɛɛ la fo kulo ka na d'a ma Allahu akbar magara to do silamɛya kɛra kunkolo tɛ dire ta ayi o tɛ sari n'a ye ninnu si dɔn a b'a dɔn dini bɛ kan ka fɛrɛ kɛ cogo min na an sen kɔrɔ yan ko a daminɛ n'a mɛnna mɔna tɔ bɛ dugukolo kan a fɛrɛ kɛra a mɛnna silamɛya turula kun k'a bɛɛ la ko silamɛya o bɛ yen walahi n'a nana si dɔn a b'a dɔn ko min bɛ sɛnɛ bi a bɔra yɔrɔ min na siga t'a la Hussein y'i labɛn sisan k'a bɛna tɔgɔ ye dugu in n'o ye Kufa ye o don yan'a ka se yan Iraki lɛtiri min sɛbɛn o fɛ u ye lɛtiri faga cogo dɔ la n'i y'o dɔw ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka muslim dɛmɛ a y'a bɛɛ faga a bɛ ala sɔrɔ a ɲɛ ye a y'a bɛɛ faga tiɲɛ cɛkɔrɔba dɔ b'o la yen ko Aminu ko Aminu u y'o de wele ka na ko Aminu ko muslim bɛ wele dugu la Aminu ko ne ko jɔn y'o fɛ yen o y'a sɔrɔ o ye nafili c'est à dire nafili bɛ sen na a mɛnna quoi o ye nafili dɔ de bila ka sanu mutukale ba 30 k'aw d'o ma o tɔgɔ ko Makani k'o ka muslimu ɲini o y'a sɔrɔ muslimu dogolen don ko ni muslimu yera ko k'o di muslimu ma ka muslimu ka yɔrɔ dɔn quoi a bɛna fɔ aw kɛmɛ ani duuru dɔ nana ye miliyari kelen ye ko a bɛna di karamɔgɔ ale ma bon ne ye nin ye dɔrɔn i bɛ se ka na ne ka so siga t'a la ko min kɛ hɛrɛ fɛ o cɛ nana misi kɔnɔ a sigi kɛ mɔgɔ dɔ ye sirisiw yera nɔrɔ b'a la ka gɛrɛ o la ko ne mago bɛ muslimu de la o cɛ fana bɛ wuli ko n tɛ muslimu dɔ bon na o bɛ muslimu dɔ dɛ mɛ a siran ne cɛ in ɲɛ kɔrɔ kojugu a b'a dɔn a ko walahi ne ye muslimu nin de sanu bɛ n bolo yan muso ye ba 30 n bɛna taa d'a ma k'a don silamɛya la a bɛ tɔgɔ fɔlɔ bi kɛ kojugu kɛ cɛ tora k'a filɛ la ko tiɲɛ y'a faamu sisan ka sin ka bɔ n'a ye ka taa muslimu fɛ ala nafili sanu min nana di sisan cɛkɔrɔba min bɛ yen n'o Aminu min ye muslimu bisimila o ko muslimu ma k'an ka sin ka wari don mamuru la i k'i yɛrɛ defa o ka n'an bɛ fa tiɲɛ olu taara mamuru fɛ o ye nafili kɛ yen n'o ye Makani ye o Makani nana fɔ masakɛ ye ko muslimu bɛ Aminu ka sogo la yen cɛkɔrɔba ɲuman a b'o bolo yen bon an bɛ fɛ k'o wele ka na i k'a faga tiɲɛ o nafili y'i to o sɔgɔ sa cɛkɔrɔba n'o nana sisan masakɛ ko muslimu bɛ ka so de yan a ko ne o yɔrɔ bɛɛ nafili girinna ka na ko Aminu ko saba ko somɔgɔw bɛ ko muslimu ka kɛnɛ cɛkɔrɔba ko k'e bɛ ne dɔn ko ne bɛ dɔn ni janfa ni banigɛ de kojugu kɛ n'an y'o fɔ cɛkɔrɔba ɲuman ma ko e ni ne ni muslimu ma taa ka mamuru san ɲɔgɔn fɛ Aminu sinna ka mamuru tuma ka bɔ yɔrɔ bɛɛ baara tiɲɛna nafili kulo tigɛ o kɛra min kɛ ka muru kɛ ka bila bin ziyara bɔgɔ kunkolo la mɛ nɛgɛ kasike b'a kunkolo la kasike cira mɛ a ma se ka fɛn k'a la ayi u ye Aminu faga o yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ nka muslimu ye muslimu ka faga a ye mɔgɔ kafiri nafili maa 1,500 faga a kelen Allahu akbar a yɛrɛ waliyazu billah o ɲana
kɛlɛ in bolo kɛlɛ in bɛ kɔnɔ silamɛ ninnu sera k'u jija ka maa ba tan ni kelen ni kɔ de faga mɛ u ye silamɛ min faga mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 36 Allahu Akbar hɔ cɛ ka ja mɛ u ye mɔgɔ faga ka kun tigɛ o nana Useni ka denbaya bɛɛ faga k'a denmisɛnnin bɛɛ faga Allahu Akbar magari ko Abasi ninnu bɛɛ faga Abasi yɛrɛ ta kɛra mɔnɛ Abasi u ye Abasi bolo kelen tigɛ ka bɔ a la fɔ yan bolo tɔ kelen a ye Mamudu bila o la ka mɔgɔ min faga o la hasi t'a la o tila k'o tigɛ Abasi ye mɔgɔ min faga n'a sen ye ani ka muru don a kaba kɔrɔ ka mɔgɔ min faga hasi t'a la Abasi bolo 2 bɛɛ tigɛlen fo ka k'i wɔsɔ bolo bɛ ka joli suru fila ko ale Abasi de ye cɛbakɔrɔ ye o bɛɛ la o ye Abasi faga n'o ye min faga b'o bolo tigɛ k'o ci o tɛ kaba ma ayiwa n'o ye tɔgɔ ni Yazidu ye u ye bɛɛ faga min kɛ tɔ tora Useni ye Useni ye dɛmɛ ɲini o fɛ cogo bɛɛ la o ma sɔrɔ jinɔgɔ bɛ nin kan Useni ka denw faga olu ka faga denmisɛnnin mana sɛgɛ kɛlɛ a bɛna dɔn ko yaa baba jinɔgɔ kɛ man sɛgɛ dɛ Useni b'a fɔ ko taa kɛlɛ kɛ ko sɔɔni i n'i fa bɛna ɲɔgɔn ye a parce que a bɛ min k'i la jinɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ye den ninnu bɛɛ sara o cogo la denmisɛnnin dɔw ye kɛlɛ kɛ walayi san 12 o dɔw ye maa 50 faga kafiri min na bilahi o tilalen ninnu bɛɛ fagali la u ye Useni yɛrɛ kunkolo tigɛ ka sɔrɔ ka muso ninnu ka finiw b'u la pewu disa tɛ dɛ ka fini b'u la k'i bila komi ba y'i wele cogo min kira ka denbaya u ka fini b'u la pewu ayiwa denmisɛnnin kelen de tora kɛnɛ kan o ma faga u ko dɔ ko k'o to yen k'u kana baro la cɛ la k'o défilé k'o bɛ sa sira yɛrɛ o fana ma sa bilen min fana bɛ Makan n'o k'a tɛna o fana kuma ŋɛnɛ o ma na mɛ n'a fɔ k'u jɔ ko serifuw banna fo ka diɲɛ wolo fiya ayi o da man diana nin kɛra min kɛ c'est-à-dire u kɛra k'u ko dɔ ka taa ka su ninnu den ka kunkolo b'u bolo jinɛw de nana jinɛ silamɛw ka na su ninnu bɛɛ su k'a bɛɛ su ka kaburu sigi k'a bɛɛ su sigi ka mɔgɔ ninnu bɛɛ su don dingɛ kɔnɔ ka jinɛ nɛgɛ yɔrɔ kɛ c'est-à-dire a kaburu entouré kaburu ninnu bɛɛ entouré ka pilaki kɛ Useni kelen ta la ka tɔ ninnu bɛɛ su fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'u kɔ don hali sini village b'a la Irak Allahu Akbar ni cɛ o cɛ y'a ye i b'a dɔn adamaden ma kɛ kojugu kɛ Allahu Akbar silamɛ nana o cogo la a tunama yɛlɛma gɛlɛya ni ji jukɔrɔ fo kana s'a dɔ yan walayi mɔgɔ o mɔgɔ y'i tɛgɛ da a cɛ kan ɲini bɛ kɛ de k'i faga joli wɛrɛ nafili min b'an cɛla n'o tan wɛrɛ o de ye faaba ye tasuma b'i tɛgɛ ayiwa tulo b'a la o de la Umaru ma se ka faga kɛnɛ ma abada o de la Seyidina Ali ma se ka faga kɛnɛ ma fo a ka min misiri kɔnɔ o tuma misiri kɔnɔ an bɛ mugu ci ɲɔgɔn na misiri kɔnɔ an bɛ muru don ɲɔgɔn kɔnɔ ayi o t'o kɛ yɔrɔ ye mɛ munna a kɛra yen sabu nafili ye pilasi sɔrɔ yen kojugu kɛ a caman ba Ala ka yamaru silamɛya bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'i tɛgɛ da a cɛ la tasuma b'i tɛgɛ jigilakaw n ka mawulu yɛrɛ tiɲɛna ne tun ye walala min labɛn o tiɲɛna n bolo a bɛɛ tɛ se ka fɔ waati banna pewu waati banna an taa ɛri sera ne tun ye yɔrɔnin dɔ ne tun ka kuma dɔ de kuma yɛrɛ an taa ne mago tun bɛ woni dɔ de la mɛ o de tun bɛna woni waati banna n bolo Sangare an bɛ su dɔ kɛ n bɛɛ ka kan waati korona o tɔrɔ an balakaw bi yan u bi yan u ma sunɔgɔ dɛ u bi yan yɔrɔ bɛɛ fa o la muso a ye cɛ kun kuma kelen ka ɲi musojugu den tɛ dɔwɛrɛ bandi ko zoro don zoro a bɛ cɛnni min kɛ jamana kɔnɔ dɔɔnin tɛ dɛ an balakaw a ye cɛw bonya a y'a su ni cɛw ye barika bɛ sɔrɔ o de la kojugu barika bɛ sɔrɔ o de la tiɲɛ o dɔ ye su de kira somɔgɔ dɔ ye o yɔrɔ bɛɛ daminɛ kunkolo tigɛ ko munna i bɛ su ni mɔgɔ ye ayiwa i bɛ su ni ala de ye o m'a ɲɛ dɔn n'a sigilen kurun kan kosɛbɛ kɛ ani seejiw kan n tɛ suli ye kojugu kɛ suli kun de bɛ se k'a kɛ polisɔn ye tiɲɛ an ka ɲɔgɔn bonya dɛ muso a ye cɛw bonya a ye barika ɲini o ka kan a ye cɛw barika ɲini n'o kɛra denw bɛ barika kojugu kɛ sira t'a la a y'a fɔw bila k'a baw bila cɛ ninnu kama n'olu dimina kɔrɔ an n'a fɔw cɛ an n'a baw cɛ tulo b'a la o y'a kɛlen danga saba ye
daga saba Aka na ce fanyo su daga baka a faga daga baka a baka daga baka sangare ni cɛmi ye muso kelen furu i ye jigi saba tugu muso fila i ye jigi wɔɔrɔ tugu muso saba jigi kɔnɔntɔn muso naani i ye jigi 12 tugu saa jigi tugulen sangare o duzeni saa jigi tugulen ayiwa bara bana muso kelen jigi saba cogo di i ye muso fa jigi tugu i y'a ba jigi tugu mɛ ni misɛ i ye muso jigi tugu a tɛ dɛ k'a di an ma muso fa a tɛ se ka muso ta dɛ abada a tɛ ko a ba a tɛ se ka ta dɛ ayi muso tɛ se ka yɛrɛ ta dɛ ayi i ye jigi tugu saba kɛ sangare a dɔnniba ye o jigi saba tugulen n'i ma ne bonya i ye jigi saba tiɲɛ o daga saba bɛ yɛlɛ la i t'i ka fɛn ye bilen sangare an ka musow ka ko gɛlɛyɔrɔ tɛ foyi ye dusu bonya kɔ dɔw ta kɛ siya daga saba ye an ka musow dusu ka bon dɛ sangare a muso dɔw dusu ka bon o dusu bonya da ye kojugu n'i y'u yɛrɛ to dɔrɔn kɔrɔ ko lafiya tɛ du kɔnɔ o silamɛ sangare wa dɔw bɛ nkalon tigɛ ko ka nkalon tigɛ k'u man kɛnɛ k'a sɔrɔ foyi t'u la ni cɛ ka wari cɛ i bɛ lasɔrɔ ɲɛ ye kɔnɔ juguya kama e ni cɛ bɛ kɛlɛ la den nalen kɛlen kɛlɛkɛlaba ye so kɔnɔ kuma bɛ mamuru kuma bɛ gele kuma bɛ bese kuma bɛ bere e bɛ taa dɔn muru kan ko ne denkɛnin ko a y'o ye k'a kɛlɛ la e yɛrɛ y'o ye e tun bɛ kɛlɛ kɛ kojugu kɛ kɛlɛkɛla den don kɛlɛden o ye rebelle ye ɲamɔgɔ e ni cɛ bɛ datigɛ nɛrɛ la n'i y'o kalo 7 ye i ye kɔnɔ sɔrɔ o kan o den nalen kɛlen bɔbɔ ye mɔjɛ tɛ n den lajɛ fɔ tɔmɔni wolola a tɛ kuma koyi a tun bɛ jɔli fɔ nka sisan a dɛsɛ ye jɔfɔli la e t'a dɔn ko fɛn min bɛ den la e b'a diya morikɛ tɛ se ka da yɛlɛ bobo de ye don sangare an ka denmisɛn dɔw bɛ hali n'i ko u ma ko e tɔgɔ a dɔw to ne tɔgɔ sangare ayi furu den bɛ dilan de den bɛ dilan furu la k'a sɔrɔ kɔrɔ ma taa fɔlɔ nin yɔrɔ walawala dɛ kana mɔntɔn fo de ka fa a walawala dɔɔnin ala dun man ka furu kɛ wa ala ye furu ɲɛfɔ kuranɛ ye furu kɛcogo ɲɛfɔ ka muso kɛcogo ɲɛfɔ kuranɛ kɔnɔ a tɛ dɛ k'a di an ma jo ala ko kuranɛ na ko haramu ye jɛli ye muso fɛ a kɔfɛ ne ye kuranɛ aya ye o bɛ se ka fɔ muso furu a tɛ se k'o muso ɲɛfɔ abada ayi o muso ɲɛfɔli n'o kɛra malobele ye o kɔrɔ ko diɲɛ bɛɛ malo ka don an t'u dabila cɛni muso ka furu ka fɔ ɲɔgɔnya muso tɛ ka fili biri a ɲɛ na den tɛ kɛ foyi ye ayi o t'a ɲɛ yɛlɛ bilen dɛ dɔgɔtɔrɔ hali n'i ko na wari la o tɛ nin bolo kasi nin kojugu kɛ a minɛ hɔrɔn la a dilayɔrɔ ma ɲɛ o dɔgɔtɔrɔ an ka muso dɔw dabolo sama bɛ yan ka bɔ yan nɔ fɔ sira kɔrɔ jɛnɛ la hali n'o ye cɛ mankan mɛn ka ban hali bɛ yɛlɛ la o t'u ɲɛ kun ci heyi sidana don n'i y'an ka muso parilen yan wele busuku don ayiwa yɔrɔ dɔrɔn ni waati dɔrɔn dɛ k'a kɛ ne ni sɛ kɔni tiɲɛ an yɛrɛ kɔrɔkɛ yɔrɔ fo k'i fili a ma mɛ n'i y'a bɛrɛ dɔw ko i dɔgɔmuso tɛ kɔnɔ dɛ kojugu kɛ jago kelen don jago kelen don sangare an ka musow tɛ sɔn fiyewu k'u ko k'u jɛ k'u pari k'u sigi cɛw kɔrɔ ayi tɛ sɔn ko n'a fɔ e cɛ den e tɛ cɛ den yan kojugu kɛ cɛ den n'i t'o ye tɛ o kɛ so sangare i y'i fa bila k'i ba bila ka na cɛ nɔfɛ cɛ den kojugu kɛ n kana taa ne nɔfɛ muso den kojugu a dɔw fili ka taa dɔgɔtɔrɔ ni an b'a dɔn a bɛɛ ye muso den yatala cɛ bɛɛ a yɛrɛ yamaru ni ala tɛ cɛ bɛɛ ye muso den kojugu kɛ wa muso bɛɛ cɛ den ala wa cɛ bɛɛ n'i ma yɔrɔ dɔrɔn i bɛ tɔgɔ ma sɔrɔ ka fɔ ni jamu ye jalo ne ye sangare ne ye fane ne ye jakite n'i ba ma furu jamu b'i la abada jamu tɛ yen o de b'an kɛ halala ye n'an mɔlɔyara o la an ka dugu ci kojugu muso ye den wolo izini de ni izini tiɲɛna a tɛ foyi dilan min ka ɲi kojugu n'i ka ɲɔgɔn walawala kana mɔ an b'a ko a taabolo man ɲi dɛ ayi cɛ ko kelen muso ko 7 den kɛra 8 ye o den bɛ segin kɔfɛ ayi foyi tɛ foyi ye na ni cɛ ko den ya muso tɛ sɔrɔ ka da ye a bɛ mun ye foyi muso jugu cɛ tɛ si sɔrɔ ayi ni balimaw bɛ fura ka bɔ ɲɔgɔn na k'i yɛrɛ jala cɛkɔrɔba man ca bilen dɛ n ma taa dumuni o cɛkɔrɔba fatura mɛ kojugu ko musokɔrɔba ɲɛfɛ saya bɛ se saya bɛ na cɛkɔrɔba fa ka musokɔrɔba to yan a bɛ siran musow ɲɛ dɔɔnin a bɛɛ sɔnja ye ayiwa o la n y'o fɔ ye n ko a kana fɔ ko mototigi ninnu ko sirako dɛ ko sira ka bɔ dɛ sira bila taa ɲɛsa kɔnɔ a bɛ yɛlɛ ka dɛ kojugu a ɲɛ t'i la o walayi mototigiw cɛ ɲɛ tɛ maa si la abada a bɛ moto sanfɛ n ban ninnu de b'ale sɛgɛn koyi hali ne ka sajɛ n yɛrɛ de tɛ na ninnu de kɔni n ban a ɲɛ tɛ fɛrɛ la a ɲɛ tɛ sira yɛrɛ la abada jɔ dɔrɔn wo b'o yɛrɛ kan
والعياذ بالله ايوه انا كنت بقى تقول لنا كيف جناب انا سكر مو جناب انا فوت انا ولا ko jugu ke Allah ya leka fu Allahu akbar ni be musu jugu de kapare e ba ho ade ni e chelo sara chela ni musu de moisa ni de chema na se chela ai tawle kan mu tanda tan yona ko jugu ke me ni musu de bi di choma musu tigi man jaw ole ka ka na duchi aiwa musu tigi man ko jaw musu flo be chekele mu olu flo be ne ala ti ga ka na du e ko ti so boke abada alaka yamaru musu so we chekele mu jefi no ba fa ya na ko ne di ko bakemeke tanjere na mo ko nyu be ka hine no ka hele kan ni no ala ti ga ka shi abada والعياذ بالله muso kɔrɔlen bɛ ka taa baara jɔ muso njeri den la ko m'o ta cɛ ala b'i ti den bɛɛ ta cɛ ala bɛ sigi ko nin den la sɔgɔsɔgɔ muso njeri den bɛ taa muso njeri bɛ taa baara jɔ kɛ muso kɔrɔlen den la ko m'a den ta cɛ ala bɛ muso kɔrɔlen fa k'a den bɛɛ fa ka tila ka nin i siri muso dɔ nin denw la sangare foyi kɛ n'olu tɛ abada ti se alaka yamaru ata kelen kelen an ka sabali dɛ dɔgɔtɔrɔ diɲɛlatigɛ waati kunkurunnin ye ko jugu banikɔ n bɛ kuma laban ni fɛn min ye anw fɛ yan cɛtamuso tɛ valeur la Mali la yan jango bani i da sera yiri mɔ sisan ayiwa fatuli saya saya ne ye balima sɔrɔ i k'i b'a muso furu k'a jigi tugu ne bɛ t'o fɛ fɛ k'i dogo kana gɔsi a la dɛ n'i gɔsila la a da man di la e ko ale yɛrɛ ye muso yɛrɛ ko dɔ de ye furusiri ayiwa muso yɛrɛ ko dɔ de ye furu bɛ sɛgɛ i t'i ta kunjɛ cogo dɔ baw dɔgɔtɔrɔ محمد رسول الله صلى الله عليه alaka وسلم yamaru e saya kelen o de y'a to an sera ɲɔgɔn ma e ni saya cɛ ne tun bɛ se fɛ yen abada saya de ye ne se yen ne ka muso k'a fɔ a ɲɛ fana ye ne ye e ka so saya kelen ninnu bɛ turu turu la muso ɲɛkɔrɔ ye ayi a ma miiri sangare cɛtamuso tɛ valeur la an fɛ yan hayi n'a ta fiyewu o ka fisa k'a ta ka hakɛ jeni cɛ o cɛ y'a ta k'a kɛli kalo fila tɛnti don i ye jalimɛ den ye sangare والعياذ بالله alaka yamaru kana ta fiyewu mɛ n'i y'a tɔ kɛ parce que ne ka cɛtamuso kɛ ni fɛn den kun ma a ti ta dɛ ko jugu kɛ ou bien yecogo kɛ ɲa dɛ i so mana k'i kɛ gurunnen dɔ a t'a pari ayiwa o muso f'i k'i to waati de fɛ a t'a fiɲɛ dɔɔni sangare muso dɔ ko kɛlɛ dɔ la a cɛ ma ne yɛrɛ ɲɛna ko n gɛlɛnni ka tigɛforotigi ɲini nɔ ko mun ye sera ayiwa a ye faamu fɔ ne b'o dɔn ayi cɛtamuso o k'a fɔ ale ta ye cɛ ye gɛlɛnni de ye o ye sangare ale tigɛforotigi ye tigɛforo cɛ ye ayiwa ale nalen cɛ dɔ filɛ muso furusiri ka so kɔnɔ k'o wele na an ka taa so ko gɛlɛnni k'a fɔ mun ye sera gɛlɛnni diɲɛ foro kɔ ne ko bɔn baasi tɛ i bɛ kɛ gɛlɛnni don ala tɛmɛ sangare siga t'a la an ka ko nɔgɔ diɲɛnatigɛ waati kunkurunin o don e balima muso furu ka denw sɔrɔ muso in balimaya dɔn ka sinja dɔn balima fa sɔrɔ a ye muso jigi tugu o jigi tugulen k'o furu an ma se ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakilila ye fo k'a ɲini k'a tiɲɛ ayiwa o man ɲi nka kojugu ye o don a ye to an ka hakɛw dafa an ka lafiya o ka kan denmisɛnw mago tɛ balimaw la i y'o fɔ kun wa denmisɛnw ayiwa amerikɛn tɛ dugu jɔ dɛ ayi polisi bɔ bɔkɔrɔ la ko yɛyɛyɛ yɛrɛ tɛ yɛyɛyɛ ko fɔba tɛ yen zoro zoro an bɛ ɲɔgɔn bolo b'i y'o jan ko bɛ bamakɔ dɛ ko bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ e ma wolo ko tɛ yan ali ko bɛ jigi la yan o k'a sɔrɔ e ma wolo ko yɛrɛ bi ko jugu kɛ k'o bɛ yan mɛ kɛw bɛ yen ala bɛ yen lahara bɛ yen jana bɛ yen bɛɛ tɛ ko dɔn o kobaw ye kuranɛ bɛ yen zaburu bɛ yen jinɛw bɛ yen tawuletaw bɛ yen nin bɛɛ ye ko dɔn o koba de ma ɲi denmisɛnw a ye baara kɛ dɛ fugariya tɛ dugu jɔ dɛ ayi a ye baara kɛ a ka faw bɔ dibi la a ye baara kɛ a ka faw bɔ kɔngɔ na n'o tɛ an tacogo tɛ yan o man ɲi jamana tɛ jɔ ni baara tɛ dugu tɛ jɔ ni baara tɛ abada denmisɛnw ye siniɲɛsigi ye o tɛ se baara la k'a to kɛ amerikɛn ye k'u ka jɛ fu k'i ko k'i jɛ dɔrɔmɛ t'i fa ko o ye k'u ka jɛ ye mun ye o tɛ foyi ɲɛ o tɔ de kɛ bɛsɛnya ye sangare amerikɛn i tɛna kɛ amerikɛn i tɛna kɛ malikɛn jigilakɛw bɛ taa kɛ to kojugu kɛ sangare والعياذ بالله ala ka denmisɛnw a ye baara kɛ ni baara ma kɛ a ma ɲi dɛ ayi ko ka jɛ foyi tɛ foyi ye a ayi y'a to na balimaw la a y'u bonya a y'u gɛrɛ a y'u taari taari ne ye min tɛ gosi bi faso kɔnɔ sabu k'i ye halala ye ba ni maa ka lafiya don kojugu kɛ ne ye mago t'o la e ɲinɛ olu kɔ ko diɲɛ bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ k'i ye kodata k'olu gabaw ye e min tɛ gaba ye a wa ma walahi n'o sara ne jara ne ɲɛ la diɲɛ na yan kojugu sangare bawaden kuma ka ɲi kuma bɛ laban mun la cɛw an b'a la anw bɛ yan
أيوة أيوة ولدي إسلا بنا موسيزا أديما كولي جني كوكوراني إيه تكاي ده كولي جني أيوة أمني ترولا كلوبالا أها كدورني بي نعم إنا كوكو شوا إيه يسوع أبو فاكوا أيوة دونا بوليفي إنا كوكو كذا نعم ولدي مسودي شيء جوجي مسود تانا تنوك داسا وكيف مسود تلاشى أي كتير مسود تلاشى أبدا ولدي تنوك يديك لافيا ما شو وكلا على تيشو هتيك أي مسود تيجي دامي دولنا شيء سنالي أجيب بي أفاي أبي كوجو كنو يا بلسا والله خلاص كنو يفاي أكمل نوري يفاي والله يوكا أكو أنا مسوم مرة إيه كيتاي ما يسكولا شيء دكتور ما أنا ما أفاي موني ما مسوت يفمالا إيه دوسكو كل سافنة أبي نادى إني مسوت يفمالا نيراني ولا ولا فاتورة يا بلا وبوبلو أنا ولا ده كوجو فاتورة يا amanya wala ikara moto moto ni amanya wala nga kuma glani amanya wala aywa akulo ba lawo ete kuma fali ay kuma ali ko chombo ko muso kala ay nga muso tiya kala mun na dusu kabo tiya kala na atiya kala ni ngadi de now o se ba ko ko now ni kamo ko o katel mu fe now chew ay ni warju chew no kira kira sallallahu alaihi wasallam ko gela bila ni timabi ko kira ko kore kiyama ki kle kore kiyama ka musutu haywa ho jani musutu na arabi gas ko ju Allah anajli ni kina musula ka do setani ka do digitala ka do yishiro wala fuita ko wallahi arabi hakki sigatala ma fa ni miyoso ay mo docteur zungu zapne okma na ay to ngani mo le ukaka ngani ya fa no mo to club ala ya hili no na no kera ngani ni ko so ukaka ala gani ni ko na ami wati mi ngudra mo bana ukena alhamdulillah o ko fe na o ko fe mawludu be obina wajiri bambulo sira ko jedala Tarata. Kile bini ka dugu je arabala. Na. Ame fe chene digila ko kaye o chama. O ko fe ko. Na. Jeune kalo na tani o kile mugan duru. Na. Abi be do no sibiru de ma. O fana mo lu amule bamako. Ame fe digila ko kaye a chama. Ni ala sona ma mi. Ta dimo do ya fe. Sibiri mo lu do re. Ya taala. Aweli bi lu bela. Na. Ni asra ka asra bi jam. Akulo ba lawo jamu bu mo ta re kata anti gorodo no kara bi fanja mangla ko jugo na yo yorodo o ko no ya ko jugo o kuma wala hal mi zara ko ko wala no sera anti go mana kan mi ano ko ni ko sebeke an be kelin ko ni mi yera goro ano de blaga boy no tam baka ka sigatala anti ge foye no te wallahi o tu wala foye la an ko wallahi makai ala ka me so abo amin jama min nana ami barajele do kiramandona kafu beni folika kan be kulo bala ngene ne do jabe kenai sigatala mba nyine ala fe sebe ala minye faga be ala mina anya nyine ala fe bana mu mana ngana wuli ka boya fiu ni ala mu kenaya amin bana ba to mu ma ngo so anya na wuli ka boya fiu fola ku kenaya amin fande abali kele ba manga du nanga kabla nanga jamana na nyira wula ala ka ba ala ku wuli ka banga ala ka here du duku ko ala ka here du duku ko ala ka ambe ke sawati ala ka here tu ala mbolo cheka ala ba tu cheka ana tabas la meshu ala ka saya kuma lafiya amin abatoro bela kira buya kama kama sallallahu alaihi wasallam salih aba wadi kuma yana alaka bejabi ya fatu min amin salih اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والكاتب لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين